tara koron fe ngo bere ko hamalla shedina amala ibaran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بإذن الله يدور حديثنا عن قضية الرزق، وهي القضية التي شغلت العالم من مشرقيه إلى مغربيه، ولا أحد منا يشك ولو لحظة واحدة أن رزقه بيد أحد من الناس، ولكن الكل موقن بأن الله وحده هو الرزاق ذو القوة المتين. بل ما لمن كلام أنغا فايدة وكننا فايدة سيجي من بتسوكا أوكي أرابسولا bi arabasui niyan sigilenye okeneka faida ukene niyan sigilenye faida ukene deka faida we munye ni be ala wele ika ala togodo taka ala wele noye ka ala magangutu noye ka ala deli ni atogodo ye udi kany ka ala wele ni atogo ye wala awudi nyini anfi kuma ngala wele na togoye abi wele ni togoye choko jumaine la wele choko do be no uluna na qur'ana kono do be no uluna na hadisi kono do be no don kelaw ye uluke fo choko nyumawnye ko luke fe nyumawnye ka fara minna na qur'ana kono ni kana hadisi kono de sa wiye qaida udon o koson wiye fendo sugandi il se ka ala wele ni o bela jelenye o site basi ambe sigimina bi oye makonya ka ala adela ala fe ala ki makonya jin ala hara jin hame ni la hara hame mako bi nya sira minu fe ni ala deli choko minu nye anti ma jako ya kelengande ningo ne den doron ka mau deli ko ala deli osiraka ambe min fawye wode anga bi walanda obe min gawe gersege kode gersege bari ka sabu kin gersege koy ay behame sigibani tama baka ceni muso demseni makoro barakela ni barake bali abbe mako bi gersege na foy de tinya na ledete foy na ateko kola akotari nya bigeleya ko osraka amba fo fana aka utlo majo ne ala ya anni outlo getsege do minna amba fawye nga wati ngonnana abetna sika fo suina nga wala na damina do amba ta dondon fokata kunche insha Allah don gelaw famel gelaw nimi sonaka kono je anye ka maulafia bela jelenga wasa soro isigirola kasara magini kama na gwanyi amma ko bala don gelaw kande me ala ere jati kama hal ni wari maduma una baraji soro baraji de fembela fasonti ale de fembela bombay kumana hal ni wari masro ni baraji soro la alhamdulillah wasraka ambi mi fawye folo yana ga doni bela jelen kono be ka sira alanye be ka ini alache yabinya choko mi be ka fere kola ini alache kanya beki jija ina ala chebinya chokomi beki jija ula isra ala nye ina ala che isra ala nye ini mogonyo onche
bɛɛ ka i jija o la, o ka ɲi, o ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O ye kuma fɔlɔfɔlɔ ye. Bari ka sababu kɛ sababu minnu bɛ gɛrɛsɛgɛ bali, gɛrɛsɛgɛ min tilalen don bɛɛ lajɛlen ɲɛ, i ni Ala cɛ tiɲɛni, o ye o sababu dɔ ye. I ni mɔgɔɲɔgɔnw cɛ ntɔɲɔni, o ye gɛrɛsɛgɛ balili sababuyaw dɔ ye. Maaw jigiw tigɛli, o ye gɛrɛsɛgɛ balili sababuyaw dɔ ye. Bari ka sababu kɛ arqalatu dɔw bɛ yen, balibaga dɔw bɛ yen, kabini junubu la, junubu bɛ kɛ sababu ye ka maa bali gɛrɛsɛgɛ la. O kuma na bitigi ti marché, jagokɛfɛnw tɛ ka sira sɔrɔ, baaraw tɛ ka marché, nin bɛ gɛrɛsɛgɛ bali sababu de ye. A bɛ ɲɛɲini cogo jumɛn de la? An b'a fɔ ɲɛjugu tɛ fɛn tiɲɛ, an b'a fɔ hasidi ka hasidiya tɛ se ka tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma, an b'a fɔ ko kɔrɔtɔtigi ka kɔrɔtɔ tɛ se ka fɛn lase mɔgɔ ma, m'o fɔ. Nka n kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn, mɔgɔw k'a bila u kun na k'a fɔ ko foyi tɛ kɛ ni Ala ka diɲɛ tɛ, ni Ala ma fɛn fɛn dɛmɛ, sababu o sababu dɛmɛ, o tɛ se ka foyi kɛ. O la i ni Ala cɛ ɲɛ dɔrɔn, jija i ni Ala cɛ ka ɲɛ, i se b'o de la. E tɛ se k'a fɔ ko baarakɛlaw, baarajugukɛlaw t'u ka baarajugu kɛ, i tɛ se k'o bali. I se ye min ye dɔrɔn, e ni Ala cɛ, i k'i jija o la dɔrɔn. Ni Ala cɛ ɲana, i ni maaw cɛ bi ɲa. N'o tɛ gɛrɛsɛgɛ sɛbɛnnen don, min dun sɛbɛnna a bɛna d'a tigi ma, a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ. Nka arqalatu minnu bɛ don a la, komi n y'a fɔ a ye cogo min, gɛlɛyaw minnu bɛ don a la, an ka olu sababuyaw, an ka fɛɛrɛ kɛ k'olu sababuyaw bali. Ne dun b'a dɔn fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɔni n'an b'an banba o kan, o de ye Ala ɲɛ siran ye, ani k'i jigi da Ala kan, ani k'i ɲɛsin Alahu tabaraka wa ta'ala ma. N'o bɔra yen, ni Ala ɲɛ siran ye sabatiraw dusukun na tuma min, i ni mɔgɔw cɛ ntɔɲɔni ni jigilatigiw, ni yɔrɔ ma diɲɛ olu la tuma min, fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'an b'o fɔ k'a fɔ ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔli sababu ɲuman ye, o ye k'i hakili to faridasari 5 la, k'a kɛ ka ɲɛ, k'a kɛ jama la, k'a kɛ ka ɲɛ, ka u sali wagatiw la, o ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔli sababu dɔ ye diɲɛ na, ani hɛrɛ sɔrɔli sababu lahara. O la ni maa min b'a fɛ i ka gɛrɛsɛgɛ senuman sɔrɔ, kasara kana don a la, mantɔɔrɔ kana don a la, i kɛ hakili to sali wagati ninnu na, i ka u sali wagati la. Bari ka sababu kɛ a nana hadisiw kɔnɔ ko ni maa min ye sɔgɔma sali jama la, ko i donna garanti kɔnɔ, Ala ka garanti kɔnɔ. Sɔgɔma sali ye garanti de ye. Ni Ala ka diɲɛ, n'i ye sɔgɔma sali jama la, ni Ala ka diɲɛ faamaw ka minani o dɔn, i bɛ kisi a ma ni Ala ka diɲɛ. Janfaw, nanbaraw, gɛrɛgɛrɛ b'a ma ko i bɛ kisi a ma n'i ye sɔgɔma sali jama la. Garanti don tile kɔnɔ. O ye kelen ye. Sali wagati tɔ ninnu fana bɛɛ bɛ ten. O kuma na n'a bɛ ten, a b'a hakili to sali ninnu na k'u di cogow la. Nafila saliw fana a b'a hakili to o fana la, komi n'a fɔ walanda in kɔnɔna na an da bɛna se o ma cogo min inshallah. Kirakan sali an k'o fɔ ka caya, ka sali Ala kira ka caya fana ka ɲi. An bɛ tɔgɔ fɔlɔ min di aw ma gɛrɛsɛgɛ tɔgɔ la, maaw kan ka Ala deli ni fɛn min ye gɛrɛsɛgɛ tɔgɔ la, o ye al-asma wal jamaliya. Ala ka tɔgɔ dɔw bɛ yen, tɔgɔw tilalen don maana kosɔn. Jalaliyaw bɛ yen, jamaliyaw bɛ yen. Jamaliya ninnu k'olu zikiru
ka ala mangutu no luye comme ebe o mangutu indefe wi ka do ka foko we gersege soro lisabu doye wala amina togon nani diawma togon nani aba hakili tolula ni mambe gersege nyini ya allah ya karim ya wahhab ya za tawli ya allah ya karim ya wahhab ya za tawli ya allah ya karim ya wahhab ya za tawl ni ya fuchugo de afuchugo do fana be ya allah al karim al wahhab zu tawl ya allah al karim al wahhab zu tawl ya allah al karim al wahhab zu tawl ni fana ya fuchugo do be ala wele ni nyeka chaya don gelaw ko sinye keme iba fo sinye keme ko ye korobo fewndo ye minun ni don gelaw ye u ke ka chaya nu ya joro ye gerse kula ambi sagaka ya allah ya karim ya wahhab ya za tawli ya allah ya karim ya wahhab ya ذا طول يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الطول سيكمه وكان يجسر كله يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا فم نيروينا ندو وي باكلا سوما دافي أنا ولا دافع يترون كلام سوما دافع والما ولا دافع أميكا نمنو فاوي نكرو تكوني يا كيبا تجاكوا كم ينافو وردي باتا تبلا ولا نو ننتو يدي نينغوني درون غرسي ماكو دوبي لا درون يبا في على كان نيم ماكو نيايي يبا على دلي بين نيو ناو نيو نوتا يبا على دل ناي يلا يماكو نيا يبا بلا abana angala nyini yo ode kwa tika foko jako afindo walma ka be fara nyonga kada kana ke degunye la nyini toye awa ambe so ambala kaw mbe min fawe parce que ko baraka cha aka don ka foko nim barajini barannu anini wurdina nyo na kwa mbe min fawe acce ka nyamare binun sanfere iche ka nyamaria oben nun sanfi hefe barajini baray chega nyamaria bo belaji len sanfi okera duguta ga yesaw okera jurali yesaw ni ya do kafa amandi che droiti be atu kana tu ni chega kele kata ka sura ma be ichema duguta gawo pengore kana ke amani muso ambo fuka gele ya kwa abike kono kuibe ala kola ngamme ni mi chega nyamara kan la batu dron iga ala ko nya bi yele mai bolo ke ko re ala kan gisoma na la fe raka la fe watula nin to nu ko kan ya allah ya karim ya wahhab ya za tawli ya allah ya karim ya wahhab ya za tawli ya allah ya karim ya wahhab ya za tawli aba hakilto nin to nunna si keme gersege nyininis tola ni agwana dum
ga gwana juru de bi kana bi kamana gwana yere de ko wuli chogo yere gelen bi wuli ka bi ka chogo mi masika ni foi dola iddew masika sira sur foi la gelen min bi ka ni ba fi ko wuli ka bi ka ni sin kemeke ibika hamina ko gelen min bi ka ibo ngania niyo ngania iba ko laysa laha min dunillahi kashifatun laysa laha min dunillahi kashifatun qur'ana ya do me ni yorola ka fo ni ka geleya wulili ngania yi basi fo itala donc iba ko laysa laha min dunillahi kashifatun laysa laha min dunillahi kashifatun ibo sin ke mekke naka gwa ga gelere ibo fo ka taga ka ni dusukun ya khalasi lenye surtout sudu tlama fo ka ta sisi bakilema ni ga ningele yai ni ala ma kurta kurrel ba fo itala ningele yai ni ala ma wuli ba fo itala ninga mana gwanko yi ni ala ma wuli ba fo itala iba fo ibisaga kan iba fo ibisaga kan iba fo ibisaga kan ni yen in touch way otemenengo do min bala on fliga ni mi fo ni tlala ibi do min ke ibiseka odwa ko ni ke ika kaire la na arab kanga gelima parce que arab kan dur silima no bema ibaji na la fe ala ni ideli ni kan nin toyi ikan nin to no to bawi ikan gersege halala mana min senelendo ede bi hine kateme hine ba bela jelenka ala mbani ni fi kan gersege halala me gerse sinema iko drima parce que gerse koro de ni yoro mi ni mo basoro abisa ke nyumanya abisa ke jugmanya ngame ni bi ala deli gerse le ba ala deli anyumana gerse nyuma hera bo de la nafa bo de la jena ni lahara kana deli jugmana amana gwan choko silama kana fo amana tike daudala nyumana jugma kanofo nyuma de kerengere no abi ala bola badima kana bi ala deli ni ibe arab kan yere kan no mafana wa ko allahumma inni as'aluka باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا يا أرحم الراحمين نتلالا ذكرونا bari zikiru kala to kofo na to ko mina fala ire ya nyina fichukumi baraji bala ikam makunya bala jena ni lahara wodi ko so ambika mo wala suku bla oka Allah tabaraka wa taala be rodo donc ibi nyesi Allah tabaraka wa taala ma iga la fe watula sudu tlawma kala deli ni ala ka jin ka yafanyi ni ala fe iga kele minu manye ka yafanyi ni ala fe ala ka yafima ya surabi ni mo nyogonche su mo ko yafima ni fendo abisika fo iba nyefo na tsika fo yafanyi ni afidro ini mo cheka nye ni mo chenya na iba ala deli ni ala ka jin ala bi ka do ujabi اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا يا أرحم الراحمين سنة 7 نيني انتا چوكوي حاكل لا يفهم يسر الله ni aka angirna aka dabana na aya bismillah ni wala nafulo wala naflana سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله ويولا نفلنا هكلا عند الله كمان إنكا كما أنكر مود لك ندama چوكمي aba hakilto ni fanala akan gersege kola
imam ba fi tamakelaw sigi bagaw imam ba fi ka gerse sunu mansuro ibi hakilto ni na bi gerse suru na bi iznillah ni Allah tabaraka wa taala ga nyi way jumay subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah senabi ala yamena ala gatani senabi ala yala minga bon ame ya fadeli ala fe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah sinye keme asinye keme bi ke wati jumay ni sariqu bora ibe fajiri arkan flasali ne fajiri arkan flasali katla yani ka fajiri farda sali kuma uba kalama sali babi konga arkan fly min sali o arkan fly oye na fly ibi lawanga fly min sali so kuma dafe o de farda wala ni na fly sali yani ka farda sali ni ida ka teli ibe ni sinye kemeke me masi kana to sogma salili ka ertari bolo ni ngosore ay akana soma de ni sogma sali waqti sira abi sogma sali aya fam ni sogma sali waqti sira abi sogma sali aya fam ni sali waqti sira yorom dron aba sali nit lala soma salila yinsiru ka to dafa basi foytola subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah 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 khalil sona akadanye modo be noni foko kele na utafa msutuma kurbanunu akadu ye uka ansuro nga faranvasiya duma mechenre la an fana soro mandi nama dabo akama ka nasigi kenenka nila la na yere ka ansuro abi gele yakwa kuma wakala machomi ba ko son pour ka mo lafiya na yasro ebise wafu kasima ibi kali moro duma nimi mayoro min fam o ka iwele ika faranfasiya uye kama apope do tibolo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah sinye keme fajiri arakan fla sallenko yani ka farla sali ni ninke تأتيك الدنيا عراعمة ولا تدري أين تدعها كما ورد به الحديث جيبي نايما جيبي كولو إيه إبي جيسرو هالي كفوكو كا دوني وتدي أچامن بدي إبو دي سرو فلا بانا يريتنا دون بابلا رومي كمينا فو حديثنا نانا يجومي na ya sura ni fam ambi teme katro martaba fulana ma ambi sagi ninga sin kele subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah minum be kofe na talika gelonu manen joyina anga siti be dobe noko arajo majura www.majura.arajo arajo bi fara oka ame fereke ka au bla okonnana arajo majura anga siti mimbe ko arajo majura amba bla oka inshallah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah sinyekeme nantla laula ya do kunyanga wala ndafla nayi walanda sabana gileya wulila ani gersege dalilila ani bana gelen wulila la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ibeni fo siye keme ibeni fo siye keme ni hakilito ni siye keme la hal na yasoro nafolo bi kun bi hakilito ni siye keme la kasarati do ga nafolo la femve fanta ka fo ika malo ika makodo ka jo makoka chianko fema soro ka nyina ba no tike ni fo ni dusuku yo kala sile do tike yala ga jen la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim nimma min ni be gele yakono iboli katoro nimma ika foka chaya akoro de ko moyti jonsi bolo seti masi funi ala de alami nale de kortalendo nale de kabbo dabali tany bolo sere tanye funi ala de alami na kortalendo na kabbo aywa wi geleya wulilani ni ala ga jin anana tafsiri konnana tafsir do be ko majma' al bayan anana ukonnana wa may yattaqilla ja'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ko ayin jigina Awf ibn Malik al-Ashja'i de la ko denye mana jugu ye dendo nyana maminaye ko mangdo la ka ufawi tafsiri kono jugu de la ka demina asira ala kira sallallahu alaihi wasallam ka kuma nye fai ko geleya fanga bunyana aleka fenta bolo kasagi fana den mimba bolo jugu yo fana mina kwa dendo na kasola ala kira kwa sallallahu alaihi wasallam siran ala nye ka sabali ika la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim iko foka chaya sira ala nye ika sabali ika la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim iko foka chaya che oke aya foka chaya ka che siglendo aka sokono aden sinanga nani na flo jamani jugu nyina nako aye nyame uchama mina kana nai kana kadro fama wa yarzuqu min asla tasibu o akerati parce que ayer sege soro gasora masikina yeri okmana amba fe kaulasu fe flana minga wi la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim inde aba haklito لا حول ولا قوة إلا بالله لعلي لعظيم أبا هكلتو وفنلا surtout ni momi leka momi nana kasola walma iden tara tunga fe ima kibare ya doala walma ere balala tunga fe iba fe ka boda soro kana so moyema soro kana ibe hakilito la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kuma la sunyana selama herede kanga ninke adala gese wati be ka foka chaya bari akade alai ninfoli ka chaya akade alai aka bon ala bolo wala selama kange hakilito ninna kafo ka chaya wati bela jelena la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim akilla ayeni fam anyi nafa minu fola
ulu ye dɔɔnin de yala don wɛrɛ an bɛ segin ka tɔrɔ ale ma minnu nana ka bɔ alakira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam ale bɛ olu la ale ni dɔnnikɛlaw ye minnu sugandi ten ani olu tɛ kelen ye parce que différence bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'an tilala nafa sɔrɔ sira ninnu n'an tilala olu fɔli la don nataw la an bɛ tila ka wolomali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min nana ani min mana ka faranfasiya de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yalasa mɔgɔw na a dɔn o tɛmɛnen kɔ alhamdulillah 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 ibo fo siɲɛ 800 ani 28 fajiri salilen kɔ sumana sɔgɔma ye sɔgɔma sali yani tile ka bɔ i b'i sigi alhamdulillah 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 i b'a fɔ 800 ani 28 800 ani 28 alhamdulillah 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 800 ani 28 ni maa min sera k'o kɛ ala ka ɲumanya da o kɔnɛgɛ dɔ nɔgɔya sɔrɔli o sababu dɔ nɔgɔya min b'i ye a ka kɔntine ka duuma a kana kɔtige o sababu dɔ gɛlɛya min b'i kan ka wuli ka b'i kan ni Allah tabaraka wa ta'ala yɛrɛ ka sebaya ye o sababu dɔ 800 ani 28 n'i y'a ta i b'i jija ka dɔgɔkun 2 kɛ a kan dɔgɔkun 2 i bɛ o kɛ a kan gɛrɛsɛgɛ bina i ma ni ala ka diɲɛ ɲɛnamaya i b'o kɔrɔn min n'o degun min na i ka sigida la i bɛ bɔda sɔrɔ i bɛ kamana gan min na jɔnmaya min b'i kan i bɛ bɔ a kɔnɔ yɛlɛma bi don i ka ko la ni nin kɔrɔnen dɔ i degunnen dɔ wala hali ni bana dɔ ni ala ka diɲɛ yɛlɛma bi don a bɛɛ lajɛlen na ni nin kɛlɛma fila in ye alhamdulillah alhamdulillah tanu bɛ ala ye alhamdulillah kɔrɔ ye o de ye ko tanu bɛ ala ye a barika ala ye nin yɔrɔ in na nin ye kɛlɛma ye a ka nɔgɔ nka a nafa ka bon ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko la in shakartum la azidannakum ko n'aw ye barika da ko ala b'aw jidi ale ala in b'aw jidi n'a ye barika da ale ala ya b'aw jidi nka n'a ye ala fisiringaliya a ka yan ka ta ka gɛlɛ o la n'i ye barika da ɲɛ b'i jidi o kɔrɔ n'i ye barika da i bɛ hɛrɛ min kɔnɔ n'i ye barika da ɲɛ n bɛ dɔ fara o hɛrɛ in kan a ti kɔtigɛ korotali kɔfɛ nagasili ala b'i kisi o ma ni barika dali ye ala ye soro kɔfɛ koli ala b'i kisi o ma ni barikada sababu ye ala ye o la bɛɛ k'i hakili to barikada la ala ye ni maa min kɔni b'a fɛ ni mako kɛrɛnkɛrɛnnen b'i la walima n'i b'a fɛ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ i bɛ hakili to nin na 800 ani 28 i bɛ dɔgɔkun 2 kɛ a kan ni ala ka diɲɛ i y'a kɛ kun min kama o bɛ ɲɛ o kumana duwawu dɔ bɛ yen duwawu dɔ bɛ yan nɔ an b'o duwawu fɔ aw ye n'a duwawu tali nɔgɔyara mɔgɔ minnu ma olu b'a ta n'a tali ma nɔgɔya minnu ma o bɛna sɛbɛnni nɔfɛ inshallah o bɛna sɔrɔ yan nɔ inshallah o ye duwawu jumɛn ye allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim
منزل التوراة والإنجيل والفرقان فالق الحب والنوى أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عني الدين وأعنني من الفقر وأعنني من الفقر اقضي عني الدين وأعنني من الفقر. أنا لغاني فوي bari tusuru anya foye anga wala ndai abitabulo minga sisa oyede gersege nyini amba fe ka gersege de soro waati ka gele baradauti marché nando na communauté sirasro ama nyini fanyu manfe amba nyini joni fe Allah tabaraka wa taala amba nyani la le defe odo ko son anyini wala nda en kerengere gersege nyini nawye ku nyesi alama ni duawu nunu nye ani ala to nunu nye ne ala ga nye Allah tabaraka wa taala abu nye nafle ni juru karla mamin kana juru karli kana ere ta don jurun iba suru ka sara chugumi ere kamana gwana girmantugu wulilembi nofe fa bina nyini ga se kasola don ere ma fa bina nyini ka se ukuyi malo horon chela juru bina nyini kika dambe boila ijija ika ni ndo awinta ikai hakili to do awinna ka kala ere koy se keme ni soma sali dron wi sigi ba kala sinye keme kana korotore kana fuka chian kana korto Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azimi munzil at-taurati wal injili wal furqani faliq al-habbi wan nawi a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عني الدين وأعنني من الفقر نندو akajandoni ukosa mba nyini semenigala fa aka hakilitu ala kasebe akajandoni nga femindo anafaka bon wango minu nana ka bala kala yerema sallallahu alaihi wasallam ne ya doyi aba hakiltu ala bedda maga kala ambando ni yoro ina amba nyini salamo bela jelenfe beka duwa ke salama be juru mi ni salama bi malako so ala ka salama be kisoma ka juru kari kana iga malo fuki malo ala ka salama bela jelen kisoma ala ka salama bela jelen kisoma na ala rejati amisa gi duwa winka Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azimi منزل التوراة والإنجيل والفرقان فالق الحب والنوى أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عني الدين وأعنني من الفقر سنيكمي سوما سلينكو دعاء مجرب وافكاني نفروتي جافناي barika sabu ke jurubi karela ni sabo ya kungomi no mi dalade ika soroto dese ka boma adama de ni ka kungo cha ni suka soroye ibi choron ni mo ka kungo chara na ka soroye ibi choron ni kito ni nga kungo cha ni ka soroye aywa akilla ninfamura aywa otemenenko don gelaw ye do nyali nyini ni nyoro la tuguni ko e karamo ka
farankai ko olu ye o duwawu in fana u y'a fana nafa ye gɛlɛya la o duwawu ye jumɛn ye Allahumma inni as'aluka hamdan wa as'aluka majidan la majida illa bi fi'alin wa la fi'ala illa bi malin Allahumma la yuslihuni al-qalilu wa la asluhu alayhi ko ni mami mba fe ka kenda folo batigi donin sorola saw donin sorola hakili sigira nga iba fe duka faraka di ka kenda folo batigi re lo dati ka fuku kama na gambila na folo kola di iba fe ka kenda folo tigi re de ko nindo awin ko uluyo okorobo ola atike basi yanga ufana fawi ejmai ko ayalatan nengo ko Allahumma inni as'aluka hamdan wa as'aluka majidan la majida illa bi fi'alin wa la fi'ala illa bi malin Allahumma la yuslihuni al-qalilu wa la asluhu alayhi ki bo fo so ma sallen ko sin keme ko ni hakil to nina ki gana folo bi chaya gersege bi daile fambe la jele enfe ala ni bi deli tanina mbi deli ika bonya dima mati bonya soro fika bonya kewalende ke bonya kewalendun keli man no fo ka soro annabi bolo o na floy ala kome ere ko jondo bi ka jona fo to lu nyani na flote ni yolu ke fandanye ku be tia jondo bi ka jona fo to ulu nye ni fandanya che fo tu nye ni fandanya te ni ye ulu ke na flotigu ye ko fentigu ye ku bi yada kuma wo kalama chogomi sorobe ma chama mbo chugula kunga ala ne ba nyini fe sorobe ika jominu nye ikane ko ulu doye fitinin to ulu nyema jo fitinin te minu nye ni fo chamande bu nye mba nyini fe kanka ulu doye wa ika soro chamandi mafana bari fitinin te nenye wane reti nya oka komi na fa abu rota yere yo fo hadise laka bo ala kira fe domi sallallahu alaihi wasallam ko ala ne ka jo undode jomino ni foitu nye ni na forotigete kumana ko ikane fara o jonga donc ibi ala deli ni nye sinye keme ibi ala deli ni nye sinye keme مسكن دعوينك اللهم إني أسألك حمدا وأسألك مجدا لا مجد إلا بفعال ولا فعال إلا بمال اللهم لا يصلحني القليل ولا أصله عليه أفهم ناين فهم nyoro lasa ikana silama danga silama nyuman sidanga parce que toujours ambe wala nda min kono anga soroke nani soroke fana kana kotike sababu minum ba kotike ambo lufo sababu minum be soro fana yiriwa ambo fana fo minum be soro ngatilika maka soro kotike kana hakilla juguta kana ngane ajuguta kana yele mogola kana ma jomaya ko sebiye kwa kana mo muso ko chen na folo tinedo be no na folo law anga lada ko erela tinedo be na folo la ni eri ma do fandando kan muso ko chen ka aga muso kuma chen
ka i jigi da i ka nafolo de kan i jigi da o nafolo min kan o nafolo in kɔni tɛ i t'o kɔrɔ komi aw b'o kalama cogo min wala setigi de kan ka siran ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan setigi kan ka siran fantan ye parce que n'i ma i cogo dɔn ala min y'a d'i ma a bɛ se ka gosi la de wala i jija i kana don fantansi gasi la ka n'i ka nafolo kɛ walima ka n'i ka se kɛ ka tiɲɛni kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i t'a kɔrɔ i kumana kana maasi danga dangani bi kɛ sababu ye ka mɔgɔ kɛ fantan ye waliyazu billah o kumana dangali ko to ye ala bi i sara ni banaya ya ni kɛnɛya i farikolo la ani denw na o ye nɛɛmaw la bɔnbaa ye ndɔɲɔnikɛla in ala b'o sara cogo wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ n'i ka dangali ye an bɛna an ka bi walanda kuncɛ ni kelen ye Allah tabaraka wa ta'ala ka majamul tɔgɔ kelen an b'o k'i ka kuncɛ n'i y'a ye an tɛ k'a caya n'a cayara a bɛ mɔgɔw wasa a bɛ mɔgɔw degun n'i ye fɔlɔ dɔn ni filanan fɔra a dɔw la fɔlɔ in bɛ jama i la quoi sɛbɛnni ma nɔgɔ bɛɛ ma o de kosɔn an t'a caya an bɛna kuncɛ ni min ye o ye la ilaha illallahu al-maliku al-haqqu al-mubinu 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 عند الله كان يفوي لا إله إلا الله الملك الحق المبين عليه فانا يفسك عليه فانا كسين كمي سوما سالينكو أني فدير سالينكو يلا سا إنك كاري باي كنا فسيتجي إما كوب فين فيلا وبكي يسرو إنولا كسر مدلون دام فيون دولا dongo do i b'a signé kɛmɛ kɛ n'i ma se o la sali waati bɛ kɔfɛ i b'a signé 3 kɛ ka duwawu kɛ batumasi tɛ ni ala tɛ ala min ye faama ye ala min ye masa sabatilen ye n'a bangalen do la ilaha illallah al-malik al-haq al-mubin لا إله إلا الله الملك الحق المبين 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 سنye kɛmɛ walima saliwaati bɛ kɔfɛ siɲɛ 7 ni ala ka diɲɛ ye i mako tɛna ye ka tɔrɔ danfɛn ka dɛmɛ ma i mako tɛna ye danfɛn ka tɔrɔ danfɛn ka dɛmɛ ma i tɛ hataki ka tɔrɔ danfɛn ma bari ni mɔgɔ min ye la ilaha illallahu al-maliku al-haq al-mubin fo siɲɛ 100 ko o kɔrɔ ye k'i ye banaya sama kana i ye fantanya ɲɔni ka bɔ yen ka gɛn ka bɔ i ka bulonda la wa tasuma dingɛ da diɲɛ ko dama tɛ nin ye dɛ lahara ko yɛrɛ fana b'a la koyi tasuma dingɛ da y'o sɔgɔ i yɛrɛ ɲɛ y'o gere i se tɛ jahanama ko la bilen arjana da iyo yele nana kibariyaw la kuma la ilaha illa allah al-maliku al-haqq al-mubin
لا إله إلا الله الملك الحق المبين سلام أبا حكلتو نونا gersege soroli sababu yaw an filɛ k'olu de fɔ an y'a fɔlɔ min na o tɔgɔ naani walima tɔgɔ naani wɛrɛ bɛ yen n'o de nɔgɔra u fila la ni min nɔgɔyara min ma u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn jɔyɔrɔ ye tɔgɔ naani wɛrɛ bɛ yen u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn jɔyɔrɔ ye parce que tɔgɔ naani fɔlɔ in an ye o fɔ aw ye an ko ya Allahu ya Karimu ya Wahabu ya Zatawli o de tun ye tɔgɔ naani fɔlɔ ye mais tɔgɔ naani filanan wɛrɛ bɛ yen o ye jumɛn ye o fana bɛ dɔ in jɔyɔrɔ ye o de ye ya Kafi ya Ghaniyu ya Fattahu ya Razzaku ya Kafi ya Ghaniyu ya Fattahu ya Razzaku yɔrɔ in na nin fana tɛ tɔgɔ naani ye nin fana ye naani de ye kuma bakurunba fɔla wala n'a nataw kɔnɔna na an bɛna ninnu fara ɲɔgɔn kan ka d'aw ma o ye an yɛrɛ ka gundoba dɔ ye gɛrisɛgɛ ɲinini kɔ la n'an y'o kɔrɔbɔ siɲɛ caman an b'an kɔnɔ jɛya aw ye ka o di aw ma bi izinillah nin fiɲɛ sira in kan o ye jumɛn ye o ye ka ta kana siga dɔ la ko Wahabu Karimu Zutawli Fattahu Razzaku Kafi Ghaniyu Wahabu Karimu Zutawli Fattahu Razzaku Kafi Ghaniyu insha Allah araba sunnatain an bɛ kuma o fɔlɔ de kan awɔ ni Ala sɔnna ma an bɛ kuma o kan araba sunnata insha Allah mais bi su in na a gɛrisɛgɛ donna min na o de ye ninnu ye o ye jumɛn ye an bɛ segin Ala kumabaw kan a fɔlɔfɔlɔ an ko ya Allahu ya Karimu ya Wahabu ya Zatawl ibn ya Allahu al-Karimu al-Wahabu Zatawl an ko o siɲɛ kɛmɛ gɛrisɛgɛ ɲinini ko la an ye duwawu dɔ fɔ o la n'an bɔra yen an bɔlen ko yen nɔ an nana se duwawu ma o ye duwawu jumɛn ye اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا يا أرحم الراحمين دعوين بك لاسنية سبادي اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا يا أرحم الراحمين ولنكو إنه أنا نسي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله أنيو فنفوي أمبولونغي أنا نسي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أنا فنفوي أمبولونغي أنا نسي الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله كما سيغي أنا مغان سيغي كما سيغي أنا مغان أنا سيغي كما سيغي أنا مغان أنا سيغي الحمد لله الحمد لله الحمد لله كما سيغي أنا مغان أنا سيغي فاجد سالنكو أنت سورلا كسيدو أوما أيو دعو من كلانكو اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم منزل التوراة والإنجيل والفرقان فالق الحب والنوى
أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء يقضي عنا الدين ويعينني من الفقر يعيد عني الدين ويعينني من الفقر أنكو فانا بفوسني كمي فاجر سالنكو أنكو نيما سوروي نينتا راك بالاك رفي صلى الله عليه وسلم أنكو دون كلاو فانا دو تشيني ni don be mamin ko ni ba fi ka chaman suro ango fana ko allahumma inni as'aluka hamdan wa as'aluka majdan la majda illa bi fi'alin wala fi'ala illa bi malin allahumma la yuslihuni al-khalil wala asluhu alayhi ango fana isni keme fajiri salilenko na folo be ruwani o yini alaka jin ango ladili kuma ko nana kala ko tawi ko yeko toy man donyo ika o yeko toy alanyi siranye ika o sabati idusukuna ika kolon alai ika son alai ki hakilto jama salila fardaw iku udi chogo ni di wakatula iki ka sali ki kanye kerengeran nani kana mantonyo kana mo danga ango ko danga limanyi ika ibangi ba bonya ika ibangi ba bonya ika makurba ku bonya andlale ngola anya jira ka fambe kuma kunce ni minyi wode la ilaha illa allah al maliku al haqq al mubin la ilaha illa allah al maliku al haqq al mubin la ilaha illa allah al maliku al haqq al mubin la ilaha illa allah al maliku al haqq al mubin la ilaha illa allah al maliku al haqq al mubin ango ko fana bi fo sinye keme ko bi ke sawi bi kari ka bodan fewma ango ni fana ma suru ka bala kirama sallallahu alaihi wasallam fendo bin nafaka bon abi fantanya gen ka boka sigida yerela mana ambe min fuka gele tuzuru bangimbaw demison aya bangimbaw bonye ay bangimbaw bonye ay kolon bangimbaw we aka mo ko wa ko bonye be fana bi ke sabe ka barka do aka kowla ala ka barka do nga kowla ala nga be sababa ma anga fotawla nga ketawla ay sinju tugu li fana be magir sayir wa ko sobe kemina fo sinji tigeli nya fo ka gele anga kana mo jigitike isinyi mo surtout ife muso na ya jigido ila kana jigitike surtout isinyi mo mi ni setai na aniso jaraniye ka jigida ila kaga hamena ko fie kana kuma fo min ba jigikari o simanyi na folo ma o man gersa ma fiu sinji tugu na folo bo fe obiga sawiye kana folo bugu sinji tigeli obiga sawiye kana folo nasi ala ga ngisi sinji tigema rugmana sinji tuguli obiga gersa fense abe na folo chaya hakada abe mo sire janya komina fo ala kira ko koni mami na yija uka yirwali ki gersegela anika inno dumalento falyasdar yuki sinjituko rawahu al-bukhari. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala kambe araba sunnatain insha Allah ambe temeni gersegega wala ndatoyi biiznillah. Assalamu alaykum. La ilaha illa